Balmo Algérie kelembe ka janfa belebeleba de ta k'a b'a labɛn k'i sigi ka Mali kɔnɔ en complicité avec la France. Ali CEDEAO fɛnɛ sen bɛ nin janfa la. An ye mandat d'arrêt da mɔgɔ minnu kan Algérie filɛ ka u reçoit. Balmo an Algérie ta an bɛna an da don a la. Est-ce que an bɛna kisi ɲɔgɔn ma? Est-ce que Mali ni Algérie bɛ ka kisi ɲɔgɔn ma? U bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ fɛnɛ pour que sur le plan social, ka Mali wuli, ka Mali yugu. Au delà, courant ko sujet, des sujets tels que l'électricité, on doit faire énormément attention à mena klaka andado ou là. Est-ce qu'il y a femme? Mali mounen do sabalé, bébé ka transition soutenir. Donc électricité situation, angana son Kamba traité sinon ça peut vraiment créer beaucoup de tensions. Donc amène en date là au conseil au enseignement qu'on dit ani Malien offensif belé pas dans la paix en armée balmo yoro ayanga sarasuka image Tessalit ayanga sarasuka image Kidal balmo a totura oro jume agilok. L'armée est en train de préparer la plus grande offensive aéroterrestre après la reconquête de Kidal. Tchembalmo fembe Mali bolo minte kelega minay. Orela ndabana sama nga kelega minay na alsare ana Algérie. Femi man kisi nyongo mabado e minani anga kelega minazane. Ala me wakati mkonna la. Anga fere name dondon de boanga warula chame ko ke anga minani anga keleke minani mesega anga keleke minani dia kono be boani odrone ndaro ne afam donc o temele armée victoire warake tuni lere terroristes taraku bu regrouper ka lere ka attaquer janjo jara armée malienne amana nouvelle fenêtre da outlook PCAO directeur Amanda Doula parce on veut tout faire essayer vraiment pour que ça alliance ka saboter ko France ka chef d'état-major ka be visite la Bénin en boro kalama avec ata Bénin donc France al sama je encore. En donnant objectif, il faut tout faire pour dégager la France de l'Afrique de l'Ouest. Ambe au barad la et partage qu'un partenaire ou faux. Et partage que John un partenaire ou faux que Ashura faux le meilleur thé au Mali aya consommer arom ningu mimbala teseka lakali. Ni bega consommer bega chômage de kele. Au temelengo ay partage que kanga kutubu nanga wali o foshegu la sanankane belebele abesegu atete mogoti koko nagela ra malikola ulibeke ka segere na fo ambe shegu sokore fo ka mugadam kamara fo ka denga shegu fitini ngo fena fo temele Cheikh Chérif Tiami Aïdara kabako frati ala Chérif ka so kabako frala fra mununa ka bana bade ma tension diabète furu dimi rendimi kodimi Chérif ka numéro 75 64 10 10 o temele ngo aya partager Tiamini kabako fura wɛrɛ nana fura min n'a ka ɲi adamaden ɲɛkisɛ ma fura min n'i y'a ko ni ɲɛ kora la ɛri damadɔni ni ala ma jan kɛ est-ce qu'il y'a faamu i b'i débarrasser i ka verre la an m'a ye nin wagati laban in na ne tɛ ka verre don parce que ne ye ɲɛ ko fura in na ni ɲɛdimi qualité fɛn fɛn b'i la i tɛ yeli de kɛ kosɛbɛ minnu ka vision ka dɔgɔn a ma fɔ k'a bɛ ɲɛfiyɛntɔ ɲɛ yɛlɛ dɛ mais n'i ka vision ka dɔgɔn ɲɛdimi ba b'i la bugun obinyaka ni nyako ni furaina wallahi ababa mbalmo nere a tester ka lajɛ donc amena vraiment ni mogo munu mogo ba afura la abena mogo ta mogo bakele gratuitement abe ofura ke gratuitement est-ce qu'il y a famu ko nyadi men furaina ani fura do fena ba buro fura kura do ni dimi bi farkolo fan ni akala minute duro dimi be pa donc senguruba dimi ko dimi me mogo munu na fura fene na lenu abena o fene mogo bakele abena o fura luka kodimi no wase ruba dimi abena o fene traité fula donc abe welele ke ka réservation pour que aw ka se ka programmer ni na
Donc ni fura kura ina ni kabako fura ina. Donc il be wele le 75 64 10 10 75 64 10 10. Donc on temele mbalma ay partage ke ne be ga awde kono. Ka Cheikh Sala fo kanjalo ale de fay Sekou Dawda kanjalo fo yam fo tuba kura murke ka kuma manjani mo gamuno mo bala maka numéro 10 inbox là. Donc bref, amba la ya meddo anga sujet konala mbalmaw bini be janfa baga flayine Mali la. Terroristes be ga attaque fenfeke Mali kama. Terroristes be ga ko planifier Mali kama bebe ka ke jamana kelene la o de Algérie bi. Jogo flatte Mali la bi Algérie ko. Algérie de ko fo ga asiminga fanga tien. Algérie de ko France desera bara mina kalebe o barake o te dore ka Mali ka antege tolomi ka amene ka andi terroristes ma. Algérie de kumi dogo dibila ka kelege minon ta ka di terroristes ma ka terroristes guide na gara dare ku ka Mali armée esi ya famu ku ka Mali armée attaquer o Algérie mi mo ke balma o Algérie ba ka janfalare wa ay ko were ke min ka jugoni oye ambe ku me ga yere yininga mais an dabal banendere ka nga terroristes nyemogo baw be fan jume ko yada gali be mi Amadou Koufa be mi Al-Gabas ak Intala be mi est-ce qu'il y a famu Fahad ak Mahmoud ka be fan jume ame ka yere yininga wakati mina janunum be bulendo ka tudugo Algérie est-ce qu'il y a famu awa kalama Mali mandat d'arrêt international abi ko nga autorité somina Mali mandat d'arrêt international da Al-Gabas ak Intalaka a dayat agalika balmo Algérie ban aya ke ko ama Mali ka mandat d'arrêt mais aya ke ko alekte Mali makan batu Algérie flait ka Al-Gabas reçoit ka yad agali reçoit mo nate Mali fait na be Mali djugala Algérie be ka be reçoit bi tout ko il faut que Mali armée aka dese koron fait kelela ko il faut que ale da de ka do Mali kelela parce que ni Mali kele bana terroristes ou me kominga Mali la de ou no klonga yo ne ka Algérie la terroristes nyemo ba benia takala ni mi fa est-ce qu'il y a femme côté algérien il va sur au baye algérien yadagali parent ba de ne Algérie donc dugu flata la na te Mali la be Algérie Al-Gabas kelengele mete a parent mi Algérie a te se ka lakali est-ce qu'il y a femme Algérie ni nunu keleme ni akili bala san 2013 Américain nga renseignement boranaye ko yad agali repérer là ani français renseignement ka dole me Algérie territoire de kan balmo est-ce qu'on nga ansigi ka ulaje ko yad agali dole me bo si ça me wakati mna Algérie de communiquer doké donc ay communiquer ga Mali masaka chikagala communiquer la ka be MINUSMA fo ka e baraminge ko MINUSMA nana ni bene Mali kono ko MINUSMA de gara sababu ko accord d'Alger ka appliquera balmo ayebe abiki moke ana abiki fude anawa ayebe Algérie la Malien beko ko MINUSMA may Malien beko ko Mali problème e MINUSMA Malien be ya ira ka fo ko MINUSMA de be ka terroristes formé ka terroristes ko shuku bla Mali armée la on Algérie ko ka le be MINUSMA de fo Algérie nyinana ka Mali armée fo ayi banga Mali armée fo ay victoire ba minga Kidal e ko kebe Mali fait kebe Mali demain Mali Kidal récupérer et Algérie ma songa on fo kebe MINUSMA de fo o kora abe fait MINUSMA ka système inga continuer flana ko Mali kele ko bancho ko tala ko fo anga sege accord d'Alger ma otma an boné ne donwa otma Algérie akil la ga l'état Mali est-ce que abado ko ibeka ka Mali ani asminga Mali est-ce que abado ko ye kele est-ce qu'il y a kalama ko Choguel lebe Mali premier ministre ala est-ce qu'il y a don comme mo ngoloma lebe Mali kuna ame wakati mna ore senfe ay ni beke Mali masege chikakala ore la dimi ngojugo ay Al-Gabas wele ka sema nyemo wele est-ce qu'il y a famu sema nyemo ani Mali ato ani Mali mouvement do ko olu tara Algérie anuka sigi ka foke ko accord ko kuma mbalmo iba don Algérie ka janfa a kɛra flagrant ore la même mi fo ni oro la e che anga kelege mina sane anga kelege mina san anga labɛn anga armée ani Algérie te kisi ɲɔgɔn ma anga labɛn anga armée
Aba Kalama, Amérique Nimbara, durant tout ce temps, l'Algérie n'a pas été attaquée parce que il y a un pacte de non-agression. Ntesima, inyechinga kokelunga. Terusuko koute Algérie attaqué au rebu ni yonje. Ntesiga jamanama. Algérie fene nyechinga koka. Algérie on problème dala. Ko tant qu'il y avait Mali dugugoloka, ataka Sénégal dugugoloka. On va continuer faire un gada à essayer kake. Donc ni Mali kele bana terroriste nyama nyama o be bulka tout fa jamana de la noye Algérie ou be Algérie de gela fa be Sahel comme Algérie des terroristes nous performer ame wakati mkonna la. Ils sont tous des Algériens. Est-ce qu'il y a comme donc on est fait méga mon fort en labin parce que diplomatie comment tenir Mali antena lettre ci Algérie ma tugono ko algabas bi fait antena lettre ci Algérie mandaro ne afamu ko atoro ko sema cadre bi ife fa almamoud nunu bi fait lettre ci tugoni balmo bara bekeni kewale de ni Algérie minya nyela oredu na e terroriste ou laben chogo na nana ka soro Mali armée laben nga terroriste ou bunte fo Algérie ore se fait intervention militaire là-bas do Russie ka service de renseignement ou bora fem badene kalama ko ja Algérie be ka terroriste nunu abu kokoro alors que ou ka ira Russie la ko no ku be Mali deme ku be Russie deme mais Russie ka service de renseignement bora kalama ko ja ku bu do ko information di terrorisme o de la kidal opération kera ka ban Russie ka sara su mu sara Algérie la o Algérie o ma deme ina fait o ma demandé à ka sangolo fermé o ma demandé à ka frontière datu o be bombing kalama o ni Mali opération secrète de ke opération chirurgicale bobe min kalama ro do ato clé wolonvla ou est offensive terrestre ni aérienne quelqu'un tchao be ka boyoro sugu bela blindé ou be ka boyoro sugu bela avion croix nana ou be bunteli la fambe clé wolonvla ou kidal daka taka boanda Algérie sigile ale boloko sangele pour ka nga se ka koronvela mne on kera clé wolonvla donc aka calcul aka plan aka stratégie a de faussera est-ce qu'il y a famu a de faussera non balma do be ka kuma do volu te se ka ke quoi ça dire ko ka mo do interdit ou ka voyager ou tout mais il va do ça en autorité ou ka nga minke ay vidéo en partager ça Mali autorité ou ka ira ko sema ka chira ay ni oro la mere ou ka communiquer ka ira ko sema chira ko sema organisation criminelle il faut que Mali ka OK anga o communiquer ke ko sema ka ton chira Mali te sema ton reconnu Mali ka ira ka fo kale bora accord d'Alger là ko il se retire de l'accord d'Alger Mali ka o fo il faut que Mali ka déclaration ne ka communiquer ke ko le Mali se retire de l'accord d'Alger donc non kera Mali na ka partenaire kuramunu mouvement armé kuramunu non sona ka tugu Mali ko Mali nous be pacte kurasi donc Algérie atena kuma woro soro tuguni parce que ni be janfan chibi ni be dalagelen bi est-ce qu'il y a famwa bi faut ka ton trege quoi il y a famwa pour que tracer do gatoy donc ni Mali ko sisa kale y retirer ka bo accord d'Alger la semacha o mawi ni ngao Algérie avec a janfa mingao yora atna argument soro tuguni atna fo tuguni ko no kale de médiateur accord d'Alger la atna se accord d'Alger fo tuguni parce que Mali ko kale sentala ni Mali ko ka sentala o ibe ka mo no reçoit au koro de ibe ka terroriste de reçoit au koro de est-ce qu'il y a famu ibe ka reçoit li minge ibe ka nanfia de ke au koro de ibe ka acte minge ni se ka jate acte de guerre parce que acte de guerre do muna nunu ne be ka Mali balka sunoko nunu ne be ka Mali déstabiliser nunu ne anga sarasu fa ni e olu abrité oh koro ya Algérie jugu munu fana bu la fana bu abrité anga jamana la ore don ore réciprocité o nous ou fana be ka minga na fana ba kelen kula ore la ngo sisa ngo Mali be fere minga i ba do kuma teni ya tukuni quoi mais anga déclaration no ke pour ka ngana kuma dare duma que le Mali se retire de l'accord d'Alger terrorisme nous ma wakati do donc nous nous retirons de l'accord d'Alger Mali ka ira ko la SEMA est dissoute est-ce qu'il y a pas mot ko SEMA tira a reconnu l'Inter Mali là oh organisation mi tira na reconnu l'Inter Mali là a même temps été accord d'Alger là Algérie bi se ka fin du même faut ko pour que agida do ngako là donc abe mo ko mo reçoit oui Algérie ira dien mo la do ko ra me ka ira san ibe ka deme do de fait ibe fe ka do deme anka o ba ira ka fo Algérie ama ira la ka fo avec provocation na am se ka nga relation diplomatique coupée avec l'Algérie parce que bi
Algérie janfantiré depuis 1990. Kabri 90. Il va y avoir Algérie d'abord Mali rébellion là. Rébellion te ban mais accord krikra aussi. Anti an yere soro rébellion te ban. Anti an yere soro rébellion te ban. On est rébellion ma ban mbeke. Ma ban on devait Algérie wele. Donc Algérie a influencé des bantof la stranendo. Ani flana pétrole mi me kanga bo. Algérie be Mali sambe Mali be duguma. Donc now me kanga pétrole bo. Algérie ka pétrole be bolka wo de kana Mali kono. Adum fora ko Mali exploitation immédiat. Balma gundo bene ni décembre une konnala. Pétrole recherche ou bena parce que tubabu au lieu de kwenye exploration foloke ou ko pétrole be abe andalen tout là. On réussit à les barres de Damnet, sans décembre à barra ou Damnet là, réussit on en a déjà, c'est-à-dire quoi cartographique, du coup tu connais folo qualité ben malila, à Kadadon, à barra à Damnet, au bien que décembre de Algérie te fait au décaquet, imaya strané de dos. En même temps, Algérie strané ni Mali et pétrole boli Damnet. Balmo, amène armement de ça. Ni a Algérie qui a puissance, fin flatteré, pétrole de dos. Ou quand tu corona volo, sinon industrie batte Algérie bolo, ou tes production baquet, ou tes agneaux, pétrole les Algérie algérien, pétrole même fait au bade nebe en fait donc on fait kaou pétrole boli wakati de sera. On a la diplomatie là, ou ba fort diplomatie là, jamana chite fait, il voisin a armé ka teme ika. Il te fait, il voisin, avec quelqu'un qui sur le thème, il a Algérie, bon logique de là. France, maintenant, France, Algérie des Sahel géants. Ko Algérie, ko faut être que Sahel là, nama thème Algérie gaboloka. On a iralou la ko était tien. A iralou la ko Algérie armée te foyer. On y est qui d'almene sans l'aide de l'armée algérienne. Donc, au début, à digi ou là. Donc, on a dit que on a fait boli damne. Bolma on a war franyonga. On a quelques minasa. On a robe soukoué 25 badene là. On a robe ça 31 chaman bade là. On a robe soukoué 35 chaman. Il faut que on ait multiplier. Ni sans là-bas, sans malika avion tandurusa. Il faut qu'il y ait un retard militaire refait Algérie en 2 ans. C'est faisable. Quand il y a un retard militaire. Carré fait Algérie en 2 ans, c'est qu'à même quel est le fort, à une euro tigaga la sanga autorité au moins. Anti c'est qu'à un fait Algérie militairement. Quand on a sanu, on a du corona folo, on met bisaba de sorola, que sera la bisaba à droit. Bisaba tesse qu'à souko 57 ça, on a code mini, on a autorité, un code mini, a essayé à réviser. Kabra que wati a voté wati nyafo, on a qu'à droit. Mali be ka sira kura min ta mago be nafolo la an mago be kasabi la o an jige ni an me abe fo ko Mali ye wartigi jamana ye ko fema an ka jamana ku o an ka dugujukɔrɔ nafolo ye an ka dugujukɔrɔ nafolo o code minial no bɔra sa o nafa tɛ sa o ma kɛmɛ sara la an bɛ 30 de sɔrɔ o ka dɔgɔ 30 t'a to k'an bɛ se ka Sukhoi 57 san k'an bɛ se ka Sukhoi 35 san k'an bɛ se ka MiG 29 caman san 30 tɛ se k'a kɛ a y'an ka code minier a y'a réviser. Nante bi woro bi duruni kelen soro anga bi wolonvla soro no te ate nogare bi dien kono rapport de force de be ni aw kuma na diplomatie yoro e kuma diplomatie e kuma ani negani ni kuma ni negani ma minya abe marfa de la yona ni kuma ni negani ma minya abe mugu la yona ni kuma ni negani ma minya abe masara nga choque ta la diplomatie c'est les rapports de force. Fangade, il faut qu'il y ait une politique mingue. Fika fangade soro bi AES on me fait ta chomina. Il faut que anga fanga soro AES dununjuru be Mali bolo. Donc il faut que Mali ka surarmé de. Il faut qu'anga do franga armement nga do ba molo de. Il faut qu'anga do de faraka. Anga na yoko nege il faut qu'anga do fara ambition mi mana ambition ka buntro. Tu vas vous te ka Kadhafi attaquer. Au Srana muna wati janu te ka Kadhafi attaquer. Est-ce qu'il y a famou parce que quelqu'un mina me Kadhafi bolo bi ou be ka sira iranien muna quelqu'un mina bade ne be Iran bolo Iran kasibe kasigi parce que l'Iran est surarmé. On est là Iran me ka tubabu défier. Tiens, an se ka tubabu warata kuma gangan sigire nambe tubabu défier amba moyen militaire dini. Corée du Nord flè économiquement fait batou bolo mais militairement et ja Corée du Nord la beneno koy.
ne hasardé ka doga armée la kuka potentialité là ka les véhicules blindés mbubulo sous-marin mbubulo avion mbubulo hélicoptère mbubulo ou là beneno il faut que Mali ka laben il faut que Mali ka sura Algérie là o de be se ka ankise ni koima o temelengo balmo esia famu Mali armée offensive bele bado laben agelo kan balmo na agli bala agelo de kera sababu ye ka Amadou Toumani Touré ka fanga ka bi balmo agelo 2012 anga sarasu ye mugo chika chifuku fitre ko labe fi marfa manga marfa no fe ka mugo chika chi est-ce qu'il y a famu balmo faut que combat ke kora kore bolo ni bolo 2012 anga soldat munungume 2012 ya Amadou Toumani Touré ka fanga bi abora agelo de la ka anga sarasu daka kante se ka nyina antisega yafa quoi et c'est yafa on armée de fleurs ka offensive belebele bado labe ageloka parce que agelok ministre bolla de kataka plus de 100 véhicules blindés car to terrorisme bolo ministre de bolla kata wabado ya to terrorisme munumulwa una les mêmes motos de là mobile tout bolo kalachnikov alors que 17 be au bolo véhicule blindé au bolo ministre de fleurs ka boli moto tigi unye mobile tigi ka bol moto tigi blende tigi ka bol moto tigi ka bol ko vraiment ko ka sécurité assurer l'intégrité ka kandi terrorisme o talenga kandi terrorisme terrorisme nous fene ko bulla be ko na ke fierté ko nous filmer ko lo ni kamne ka ira armée malienne ko ba nga image la no bolmo ou donner quand on ko be filmer le ka be bombing kalama le Mali a envoyé 5 chasseurs avec des drones TBD. Oui, Albatros ne souke ou plakata. Balma on ko manifestation na nous nana nous ko tout. Balma véhicule fin bien carburant armée ya explosé comme roté do kangono. Ko kay jeunesse yora itesiki. Ministre ko mi se ka seko ke mais ka qui se qui bi filmer qui photo ta qui be Mali armée la gauche. Mali armée ko côté ke ko bana. Donc armée il va y avoir 2 jours armée pour que bombarder avec un missile tchikanga. Terroristes ye kan haramu ko ni manen kanto ko kobene kango terroristes tara agelok alentour là. Donc Mali armée agelok est-ce qu'il y a fond yani ka do armée qu'on y a périmètre bouclé mais armée kuma do ville kono. Donc si ça kidal minele parce que on sait ni ko kibe tesalit mineka agelok no gonna ka kidal mineo ko ngakele techniquement. Donc, général Oumar Diarra, à Koko, anga damne folo, anga kidal mene, anga tchaubu reposer, ou bien sorkata agelok. Donc, on stratégie là, armée flèque offensive, bado lancer la plus grande offensive. Balma ame tuabu de balbane, Algérie sombe chua kono. Parce que terror signe moko bao, il se paye agali nou amadou koufa ou père dougole me agelok de ça. Donc, armée karanga dasro, kache badourou 5000 hommes, plus de 1000 véhicules blindés. Plus de 15 avions de combat, des hélicoptères d'attaque, des drones, des troupes au sol. En la force spéciale ou bougne fait. Balmo ou beka ou kunda agelok kwa we duku encerclé avion mbuka barala. Dona nataola armée ben ale communiquer ni bara damne la le 18 décembre. Armée beka offensive back. Balmo na agelok mine symbole de do monnaie de boirana. Na agelok mine bébé histoire in kalama. Oui, minka anga sarasu la ka tchou daku kantre agelok 2012 tche bolmo ante se kanyina yi e tche tuba wu ya njanfa ngos officier munu me ku ko kute boli imaginez plus de 2000 combattants contre 158 éléments bolmo wu ye keleke wu ye fagali min do terroriste ko bolmo akata tche bakele ni kemeduwe anga sarasi munu me uko kote boli donc o de la ou nale ou dimingo djugo mouye do fara c'est-à-dire mobili unana ka katkati fla ka juru siri anga chedo woro la woro kelena wo juru siri la katkat kelena woro do nga juru siri la katkat kelena ka katkati bebe bol ka taiga côté là balmo pour que ka sega anga mogodo ku fara no mabul donc armée bekata yi woro de récupérer. Cela coïncide avec l'arrivée du général Gamou. Gamou Tara Gamou Ko. Parce que Agelok fait partie de Kidal. Gamou Ko Ko ka Agelok mine 500 dardar là. Ko Agelok te segatoué. Parce que Agelok be Kidal les régions là. Balmo armée baradamne.
offensive daminɛ la donc an b'o la terroriste u y'u regroupé tuguni k'u bɛ taa an kama lere est-ce qu'il y a faamu u y'u regroupé k'u bɛ taa an kama lere balimaw u ye cɛw fara ɲɔgɔn kan sufɛ est-ce qu'il y a faamu sufɛ i b'a ye u ye mototigiw kɛ ɲɔgɔn kan u y'u ka moto fari faga ka moto kolonkolon ka moto pousser est-ce qu'il y a faamu u bɛ ka moto kolonkolon u bɛ ka moto pousser dɔɔni ka na k'u bɛna bari an ka kan na lere balimaw t'a kalama jaa aradaru repéré ko moto bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna attaque kɛ armée y'a to yan'a ka drone lawuli a y'a to fɔlɔ u ka fara ɲɔgɔn kan parce que drone avantage ye mun de ye drone missile a da ka gɛlɛn i tɛ se k'a ci moto kelen na i tɛ se k'a ci mobili kelen na fo mobili ka kɛ 30 40 50 drone tigi bɛ sɔrɔ ka ɲaga donc un convoi de 30 motos est-ce qu'il y a faamu ani véhicule badenw olu de ko k'u b'u kunda lere kan balimaw avec 2 missiles guidés de 250 kilos Mali armée a largué terroriste ninnu ka kunu cɛw jigi karila dɛ u ka offensive tiɲɛna u ma surunya u ma lere kan kɔgɔ u ma y'u ɲɛ la Mali armée y'u jɛnjɛ armée y'a bɛɛ détruit cɛw cɛ bɛ a y'a bɛɛ kɛ fifinkuru ye k'a kɛ kolojɛla u su tɛ se ka don balimaw Mali armée y'o kɛ kunu o de la armée bɛ baara la dɛ o de la armée bɛ ka baara min kɛ n'o k'a sɔrɔ population b'a kalama an ka mun dɔn dɛ an ka mun dɔn parce que ko in na i b'a dɔn kɛlɛ in de ka gɛlɛn bi ni fɛn in bɛɛ ye quoi kɛlɛ in de n'a ye nord ni maîtriser fɛn m'an ka dugu jukɔrɔla la tɛ se ka lakali bi an ma n'a ye nord maîtriser n balimaw fɛn min bɛ Mali dugu jukɔrɔ a ka ca ni Dubaï ta ye a ka ca ni Arabie Saoudite ta ye fɛn min bɛ Mali dugu jukɔrɔ a tɛ se ka lakali nafolo fin de bɛ an ka salon Mali sara bɛ se ka multiplier par 3 dugu jukɔrɔ nafolo b'an fɛ donc o de la armée bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka territoire k'a bɛɛ contrôler est-ce qu'il y a faamu en même temps an ka armée bɔ a kalama kunun welela k'a fɔ ye ko localité dɔ bɛ Intaka ko terroristes bɛ sanu bɔ de kɛ yen yɔrɔ la an b'a fɔ Mali armée k'a k'i hakili to Gao yɔrɔ dɔ bɛ ko Ntaka ko terroristes u bɛ sanu bɔ de kɛ u ka financement ko Tchadiens bɛ yen yɔrɔ la ko Tchadiens bɛ yen Soudanais ko diɲɛ mɔgɔ qualité sugu bɛɛ ko terroristes de bɛ ka a min ninnu a garder n'o ye localité Ntaka donc Ntaka Mali armée qui y hakili to la donc balimaw ani Russie ye accord de défense min kɛ u ka base bɛ yan ni magara Mali la rébellion tɛna Mali kɛɲɛ tuguni ni bina Mali kan a kɔrɔ de y'i bina Russie kan Russie bɛna an dɛmɛ o de la Russie ye corps dɔ créé ko Africa Corps balimaw accord la Russie a créé avec plus de est-ce qu'il y a faamu avec plus de 20 000 éléments ko kana farafina dɛmɛ Africa Corps cɛ san tɔw la minnu kɛra n'a k'an ka jamana bi o tɛ kɛ dɛ Poutine t'i dɛmɛ k'i ka jamana ka bi a tɛ se ka kɛ an m'a ye tubabuw y'a bilen k'a da ko ka Bachar al-Assad kɛlɛ u ko k'a tɛ kɛlɛ ko Bachar al-Assad tɛ kɛlɛ u ko Faransi Amérique ne t'a ɲini k'a faamu ne tɛ Bachar al-Assad labila o Russie de kɛlɛ man ka allié balimaw cɛ Russie u ye minɛn di Mali ma u ye fɛn di Mali ma min tɛ minɛn ye u ye fɛn di Mali ma min tɛ minɛn ye balimaw a da hakili latigɛ kɔrɔnfɛla la mais min fɔ ye kɔrɔnfɛla bɛ sécuriser ka tɛmɛ Bamakɔ kan o de la n'a fɔra mɔgɔ min ka taa services sociaux ni état ka services sociaux ni fɛnw c'est-à-dire mɔgɔ si kana hésiter bɛɛ ka t'i ka baara kɛ pour que jamana ka fonctionner il y a la sécurité commence à venir i tɛ se ka sécurité 100% tɛ yɔrɔ si la donc tubabuw ka calcul bɛɛ bɛ ka fausser Faransi kun ko Mali bɛ bin 2024 u ɲɛ bɛ de Mali tɔ de bɛ ka renforcer kɛlɛkɛminɛnw de bɛ ka na a b'a dɔn minɛnw bɛ ka na a tɛ ka yira ɲɛ la mais je suis sûr le 20 janvier min bɛ nalen avion kura minnu nana le 20 janvier min bɛ nalen n dalen b'a la u bɛ sɔn ka démonstration kɛ Assimi bɛ sɔn k'u yira n na fɛn kura baden de nana est-ce qu'il y a bon mais o de la halisa an ka dɔ fara a kan minnu bɛ ka na an ka dɔ fara a kan dɛ an ka dɔ fara a kan ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na u k'a dɔn i ka Mali nɛgɛ o de ka fisa i k'a fɔ k'i bɛ bin a kan ou bien k'i bɛ taa rebelle fitinin dɔw ka marifa d'olu ma ko a ye na Mali attaquer a ye na ko ka jamana déstabiliser donc o de la an k'an kɛcogo dɔn donc nin wagati kuranko domaine na balimaw i b'a ye k'a fɔ an kana kuma fɔ kuma min bɛ mɔgɔw la funteni sinon Malien bɛɛ kɛlen bɛ ka kuranko accepter bɛɛ kɛlen bɛ ka est-ce qu'il y a faamu ka sɔn kuranko ma donc an kana foyi fɔ min bɛ peuple dusu labɔ donc kuranko ye an b'a ɲini an ka autorités fɛ k'u teliya dɔrɔn ne ye kuma kelen min fɔ c'est-à-dire Assimi ka fɛɛrɛ kɛ
dossier qu'a transféré il me semble au barreau besena ka bo présidence la courango ka dit prématurément wallahi ni ala ni création na solution be soro courango la rapidement ni ala sona donc balmo beki aklisigi il y a de l'espoir AES fene il me semble que Kobe a accéléré AES là oui famia ke quoi besa au gouverneur nana Malila a disons à Tara Burkina nana Malila we ga min fo dans les coulisses quand on monnaie ko injo ko alliance ko d'abord de ko ka seda ochi ku be na warni musaka dama no musaka min de anga mena ka dun men balmo alliance anga monnaie créer anga yini ka bo anga na so ka negeli kan fo ka antola en même temps min fo AES ko la en autorité asimi goita nous a faire que nous e fon fo ya fo ko ka Niger ka sanction wuli ko no ma Niger ka sanction wuli ko na autistique ka kuma Assimi Goïta Ibrahima Traoré aya fait au Niger la sanction ouli parce que alliance si jamais ou Niger économie actifiée angana yon résistance de la population ma AES be font fenke ou ka fo ka délai de ko ma Niger ka sanction ouli ko dona na taula comme Mali Burkina Kambe oredo parce que vous avez une stratégie mais la stratégie de diviser pour mieux rien en signe ba bella. Donc, on ne peut pas faire une vidéo là, je le cherche. Donc, il y a toujours, que tout le courant bora, Cheikh Soufi Ibrahim Boareno, Cheikh Soufi la sana kaneka kalandé. Aka tout le anaka safne, mbalmo, ni ben safne ko, abe siritre, abe garsiga, aka chala fe, abe ofuni, abe kisi dabal juguma, abe kisi, abe daula fene dima, ni bouyan. Pour tout le monde fait beau barakelenga ni ba mu abi kodja aramadewye abi garsege lana esiya famu surtout à un commerçant ma ni be jamana ko ni be jamana wara la étranger vraiment ni tuluta ibaye imana tawro bunya be deka ika ko be nya papier ko ni ala sona donc pour que gasoro ibe wolel ke 75 58 76 32 75 58 76 32 o temelengo kamgo akli jigi toujours Cheikh Soufi Ibrahim Boare aka jabeti froabe balma wallahi nyaka jabeti froin di mogodo ma nyere balmado ate 2 semaines yombo anya dama ibi ga to de contrôler kana pour que ga jabeti froin ta donc ni ga to contrôler kana esi ya famu donc jabeti froin abe dima na dilima iba le dokun kele be sengati ga to contrôler ba sura tigina donc ni mogo be jabeti froin na ibi se ga wolele ga 75 58 76 32 ka Fatmata Nyan batuli fo avec a bara minge fantaun de Malila avec un festival mi organisé kay kaw kama ku la ni soja avec a kay ville ka rénover chomina ambe afo ka barkada ka sama segu fo ka senga oma akfo vraiment ka malien kelengele vraiment ka befo ni orola ka Cheikh Ahmed Tidiane terafo no mouvement ka bara balmo ale moye est-ce qu'il y a famo jeune entrepreneur ko ka bara di malioma ana a willa ka ko la bara di demsen age mala kele ne bado ay mouvement si ko je ka bara ni mo femfe be mouvement ina ni ala ni grâce ona nyebe soro mali bara ko la donc be ka yini ka do mouvement ina no mouvement je ka bara Cheikh Ahmed Tidiane Tera abe bara la wa transition aba soutenir transition de me pas pas de do vraiment aka folie au blebele bien ambe au fo ka parkada salam alaikum.